n'i ye nin dalilu in kɛ sini n kalina ala bonyana tile ti bi n'i ma wari dɔ sɔrɔ hali ni dɔ b'a d'i ma bilahi n'i y'a kɛ a bi kɛ wulibali don a ti yɛlɛma. nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya a bi jɔyan de. n terikɛ a ye nin partage denbayatigiw ka nin sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye bilahi nin ye nasɔngɔ ɲinina dɔ ditɔ ye aw ma. ni cɛ o cɛ ye nin kɛ o do tile ti bi abada f'i ka wari dɔ sɔrɔ ka bila i posi kɔnɔ. e ye kuma faamuya? i jija sini sɔgɔma n'a ka di ye nin kɔrɔbɔ dɔrɔn i tilalen kɔrɔ i ka fajiri seli la i bɛ ya razaku ya razaku ya razaku i bɛ o siɲɛ 313 kɛ. i y'a faamu? kuranɛ aya min filɛ nin ye i bɛ sɔrɔ ka nin siɲɛ 111 kɛ. n'i ti s'o la siɲɛ 11 tugu a la hami min b'i la o jira ala la n kalina ala la o do tile ti bi f'e ka wari dɔ sɔrɔ. i b'a kalan ka tugu a la nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya i b'o kalan siɲɛ 111 walima n'a ka nɔgɔ i ma siɲɛ 11 a banna. i y'a faamu? o y'a sɔrɔ i ye ya razaku i y'o 313 kɛ. ni cɛ o cɛ ye nin kɛ fajirida in na tile ti bi abada f'e ka wari dɔ sɔrɔ ka bila i posi kɔnɔ. o de kama n y'a f'i ye n k'i ka partage denbayatigiw k'a sɔrɔ. n'i ye min y'a la tiɲɛ ni galo a y'a fɔ garibukɛ ye n ka telefɔni nimero o ye +223 72 24 02 98 o ye Konate ka nimero de. n'i ye nin baara n'i ye min y'a la ala kama a tiɲɛ fɔ n ye. o tumana nin kɔfɛ maa min bi fɛ an ka baara k'i ye nafolo ko sira kan i ka nafolo sɔrɔ teliya la karabali la ka sɔrɔ i ma baara jugu kɛ i ma sitanɛ baara kɛ n terikɛ sura 1 pe kuranɛ kɔnɔ iza wakati don. n kalina ala la n'i ye suratul waqi'a baara n'i ye iza wakati nafolo baara kɛ ala bi sɔn i bi nafolo sɔrɔ. i kɛla cɛ o i kɛla muso i bi jamana o jamana n'i bi fɛ ka nafolo karaba k'a sɔrɔ kun faya kunu na iza wakati nafolo baara don. baara jugu tɛ sitanɛ baara tɛ kafiriya baara tɛ ala tɔgɔ jɛlen don. n'i y'a kɛ a bi kɛ n'i y'a kɛ a bi kɛ. a saraka ye sɛjɛma den 3 de ani 30,000 n y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye mɛ n'a y'i ja i ka wari kilancɛ 15,000 sara fɔlɔba in ani ka sɛden 3 sɔngɔ e k'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ di i bɛna dɔni tiɲɛ bilahi i bɛna dɔn k'a bi dugukolo kan a ma ban. wa kuranɛ jɛlen don dɛ baara jugu tɛ sitanɛ baara tɛ ala tɔgɔ jɛlen de don. mɛ min ka di n ye a ye Konate kɔrɔbɔ quoi n ka telefɔni nimero o ye +223 72 24 02 98 mɛ a ye aya in partage denbayatigiw k'a sɔrɔ n kalina ala la n'i y'a kɛ don min o don tile ti bi e bi wari dɔ sɔrɔ ka bila i tigɛ kɔnɔ. maa f'i bɛ miliyɔn sɔrɔ dɛ.